OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. Ambalma akil meja jabaran flebo mali kono ani mali ko kan folni tanumi awi ama fafaw bismillah akado gonke woru keneka bakruba fleni kabini captain Ibrahim Traoré nana fanga la Burkina Mali ni Burkina cɛ bara ɲɔgɔnya sinsina kosɛbɛ tarata don janvier kalo tile 31 san 2027 Burkina marabolo ɲɛma tun nana Bamako yaasa ka tile 2 kɛ Mali la a bɛ walawalali sɔrɔ ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ kɔgɔ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka gabuguw kɔnɔ ani an ka ladalakow la a bɛ walawalali sɔrɔ ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ Ambalma actuel media jabaran filɛbagaw ama fɔ tuguni ko aw bisimila ina fɔ an kun y'a fɔ cogo min na bakuruba la tarata don janvier kalo tile 31 san 2027 Burkina marabolo ɲɛma tun nana Mali la yan yaasa Burkina jamana ani Mali cɛ bara ɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin ni tile fila in kɔnɔ u ka kuma ɲɔgɔnya bolila ni jamana fila in cɛla ko ma ka walawalali kɛ aw ye Aminata Igre Kulibali Burkina cɛmancɛ fanga ka tagama tɛmɛnen kɔ an ka jamana kɔnɔ novembre kalo tile 2 tɛmɛlen a ka premier ministre n'o ye Apollinaire Joachim Kilem de Tambela ale nana Bamako janvier kalo tile 31 tɛmɛlen sele Choguel Kukala Maïga n'ale an ka jamana premier ministre ye ale n'an ka jamana marabaga caman olu ye nin cɛ kofɔlen kunbɛn aéroport international Modibo Keita la Burkina premier ministre y'a yira k'a fɔ k'ale ka nin tagama in kun ye ti mun bɛ jamana kofɔlen fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'o sinsin ani fana ko jamana fila bɛ se k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se k'u ka jamana kofɔlen kelen-kelenna bɛɛ bɔ nɔgɔ la ni tagama in hakilina tagala Ibrahim Cissé la n'ale tagamana ka bɔ Bamako ka taa Wagadugu ni Mali drapeau ani Burkina drapeau ye a bolo mun na a b'a fɔ ko ni jamana fila kan ka fara ɲɔgɔn kan Joachim Kilem y'a yira k'a fɔ ko ni fasoden ɲumanya wale k'o tɛ se ka to ten tɔ a ka ni tile fila tagama in na ani Choguel Kukala Maïga n'o ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ premier ministre ye ale ni Abdoulaye Diop n'ale ka ca bannen don an ka jamana kɔnɔ ko ani jamana wɛrɛ cɛla ko ɲɛnabɔliw kama olu ye ɲɔgɔn ye kɛ gunugunukan dɔw tun bɛ ka fɔ Burkina jamana kan min na u b'a yira k'a fɔ ko mun ye u ka jamana premier ministre ka nin tagama in ye k'a kunba dɔ ye walasa u ka se ka kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔ sabula k'a ni Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ ɲɛmɔgɔ dɔw kan ka ɲɔgɔn ye mun ye Burkina jamana ɲɛmɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye Burkina bɛ fɛ k'a dɛmɛbaga jɛkuluw caya yaasa ka se k'a dɛmɛ ka bɔ bamaci ninnu ka janfa la cogoya min na hakilina jiginna ni jamana ninnu ka laɲini ye bi ka se ka bamaci walew kɛlɛ ka b'u ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u ni Faransi ma jɛ o de la an bɛ donni min na i ko bi u fila bɛɛ y'a ɲini Faransi fɛ k'a ka bɔ u ka jamana kɔnɔ Fleury jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na barisa a b'an ka sow cɛɲa ani an ka barakɛyɔrɔ wa Fleury ninnu nafa ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ ka ɲɛfɔli kɛ aw ye Fatumata Traoré k'a dan a nafa ani a sɔngɔ nɔgɔyali ma Fleury ye fɛn ye min nafa ka bon an ka ɲɛnamaya la kosɛbɛ ni ye an ye Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la ACI 2000 la yɔrɔ min na Fleury nafa ka bon kosɛbɛ Asana Traoré bɛ na ɲɛfɔli kɛ an ye Fleury dilancogo ani a maracogo la. Bon yiri ninnu an yɛrɛ bɛ u bɛɛ produit yan nɔ an b'u bouturage de bɔ ɲɔgɔn na yan nɔ bon pour que an y'a kɛ cogo min na u kana sa an bɛ u bolo de tigɛ secateur la donc jisuma bɛ jisa tanamana na an bɛ bɔgɔ k'o kɔnɔ donc ka sɔrɔ ka Fleury min don o kɔnɔ ka arroseur kɛ k'a sɔn donc kalo kelen ɲɔgɔn de b'a sɔrɔ a ɲɛnamaya donc an b'a bɔ o kɔnɔna la k'a don livre kumaba kɔnɔna na. Hali ni o y'a sɔrɔ Fleury nafa ka bon kosɛbɛ Mamadou Samake b'a da don gɛlɛya min b'u kan ni wagati la. Ah bon, fɛn bɛɛ lajɛlen gɛlɛya b'a la mais gɛlɛya m'an kan sisan kɔni o ye sannibaliya dɔrɔn de parce que an kɔni bɛ production na mais sanni tɛ yen n'i y'a dilan ka bila n'a tɛ ka san kɔni yɔrɔ kɔni o ye fu ye mais sisan kɔni kow gɛlɛyalen don a ma nɔgɔn sisan dɔɔni u y'u ka gɛlɛya bɔ sanni ma ca
an bɛ débrouiller yɛrɛ de la sa mais an nɔgɔn bon dɔw de ka ko ma nɔgɔn parce que i bɛ dɔw ka baara kɛ ka ban ni baara banna i ka wariko tila kɛ problème y'i bolo olu gɛlɛyaw de b'an kan sisan sinon foyi tɛ yen nɔ. Walasa baara in bɛ ɲɛ u bolo cogo min na Fleur baarakɛlaw wajibiyalen no ka baara kɛ ni mɔgɔw ye i n'a fɔ Badara Ali Jakite. Awɔ ni Fleur baarakɛlaw bɛ ɲɔgɔn baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon an ka collaboration ye ni jardinier mago bɛ pot de fleur caman n'an bolo o bɛ se ka ciment fɛngɛ san kuma dɔ la u bɛ katakatani ɲɛ kelen san ale ni cɛncɛn olu tɛ se ka taa anw kɔ i b'a fɔ an yɛrɛ fana tɛ se ka taa olu kɔ ni an bɛ sɔrɔ kɛ a sababu bɛ bɔ olu la. Masire Njayi n'ale ye Fleur kanubaga belebele ye ale bɛ na ɲɛfɔli kɛ an ye Fleur jɔyɔrɔ la du kɔnɔna la. Ne bɛ Fleur mun san ka du bila an ka so parce que a cɛ ka ɲi sokɔnɔna la a bɛ yɔrɔ décorer bon ne bɛ se ka mun fɔ muso ɲɔgɔn tɔw ɲɛna Fleur ko la bɛɛ k'a essayer hali n'a kɛra Fleur kelen ka se k'o san ka sigi ka so kɔnɔ a ka ɲi yɔrɔ ma même ta Fleur dɔw bɛ yen olu fana ye furaw ye i ko aloe vera. A ka kan an k'an janto ni yiri ninnu na barisa u jɔyɔrɔ ka bon an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la. Kabini wagati jan kɔgɔ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka adamadenya kɔnɔna na a nafa tɛ dunni dɔrɔn ye a jɔyɔrɔ ka bon fana an ka furukow kɔnɔna na hali ni y'a sɔrɔ a mago tɛ ban feerekɛla dɔw b'u ɲi ɲimi a sɔngɔ gɛlɛyali ko la Nana Karija Kone ka walawalali kɛ aw ye. Kɔgɔ ye fɛn dawulama ye ayiwa a nafa ka bon an ka ɲɛnamaya kɔnɔ kosɛbɛ. Ni mɔgɔ min ko laada i ko kɔrɔlen kɔkɔ walima ni dɔw ko ma ko dugu jukɔrɔ sanu jɛma jɔyɔrɔ ka bon an ka adamadenya kɔnɔ kabini kuma jan nka ni wagati laban ninnu na kɔkɔ matarafalen don kosɛbɛ an ka maakɔrɔw fɛ jango furuko ta fanfɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kɔkɔ dɔnnen don n'a ka mandiya dumuni sankɔrɔ taliko ɲuman fo ka taa se a makarani ma o de y'a to dɔw y'a yira k'a tɛ se ka nɔrɔ bila cogo si la. Kɔkɔ jɔyɔrɔ ye foyer kɔnɔna a bɛ foyer ja bon a bɛ du ja a bɛ kabila ja parce que nafu se ka dilan ni kɔkɔ tɛ donc fɛn bɛɛ dumuni na n'a bɛ dumuni ja ka sankɔrɔ ta ala bɛ furu ɲɛ parce que kɔkɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ni i ye tobili kɛ n'i ye kɔkɔ limité ka kɛ na la alors a bɛ ko ja hali i cɛ yɛrɛ quoi donc kɔkɔ c'est très important dans notre société. Madame Kone Awa Jara n'ale ye denmansa ye bɛ farafasiyali kɛ woro ni kɔkɔ cɛ ni k'u bɛ jɔyɔrɔ fɔ an ye. Ɲɛnɛmaya min kɔnɔ bi bi in na n'u bɛ ka kɔkɔ ta ka kɛ a bila woro place la woro n'a jɔyɔrɔ kɔkɔ n'a jɔyɔrɔ anw bangena ka na diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ an wolola ka sɔrɔ an mamusow n'an mɔkɛw depuis olu la depuis lawale fo ka na se an bɛ bi tile min na u bɛ taa ɲininkali kɛ ni woro de ye fɔlɔ n'u ye ɲininkali kɛ n'o ye kɔfɛ to u bɛ segin ka taa ni woro wɛrɛ ye a bɛ taa di du bɛɛ ma u b'a dɔn ka fɔ tuma karisa den dira cɛ ma mais an bɛ diɲɛ laban min na bi u bɛ k'a kɛ kɔgɔ ye komi kɔgɔ fana ye fɛn mandi de ye halisa woro dawulalen don cogo min na kɔgɔ dawulalen don ten nɔ mais si tɛ se jɔyɔrɔ sa n'ala ma ɲa kɔ n'an bɛ woro de kɔgɔ de tila woro tila place la an k'an jija cogo bɛɛ la an ka k'ali woro kilo kelen kilo fila ɲɔgɔn ɲini an k'a fara kɔgɔ kan an ka sɔrɔ k'a kɛ ka ɲinini kɛ fɛn bɛɛ n'a nafa de don fɛn bɛɛ n'a place don fɛn bɛɛ n'a dawula de don n'an tɛ bi tile la woro bɛɛ tun bɛ woro ɲimi sisan woro ɲimina de dɔgɔyara caman y'a kɛ kɔgɔ ye ka da o de kan parce que woro ɲimina tɛ yen n'i y'a kɛ woro u b'a fili kɛlen u b'a kɛ cogo wɛrɛ ye fɔlɔ mɔgɔw dun tun bɛ woro de ɲimi mais sisan u b'a kɛ kɔgɔ ye a bɛ kɛ nana n'a kɛra nana ni dudenw bɛɛ y'a dun yɔrɔ a kɛra dawula ye. Ni kɔgɔ feerela ye n'ale bɛ jikɔrɔni sugu la b'a ka sugu sisanlama cogoya fɔ an ye. Bon kɔgɔ kɔni sisanlama a yɛrɛ kɛra an t'a dɔn an bɛna fɔ cogo min yɛrɛ kɔgɔ gɛlɛyara kojugu bi yɛrɛ dɔw ka 1500 1500 de fɔ a la ne yɛrɛ depuis n yɛrɛ kɛra mɔgɔ ye ma deli ka ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ bon client kɔni bɛ na a kɛra diyagoya ye ko dumuni tɛ se ka kɛ ni kɔgɔ t'a la bon musow ye laadaw yɛlɛma ka ko kɛ ni i n'a fɔ ni kɔgɔ tɛ furu tɛ se ka kɛ bon a sanni kɛra diyagoya ye mɔgɔw bolo sinon bon vraiment a sanni tɛ n'a fɔ kɔrɔlen bilen parce que minɛn gɛlɛyara wari tɛ mɔgɔw bolo bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini sisan danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ i bɛ kɔgɔ bɔrɛ 3 wari olu bɛ se bɔrɛ 1 wari de ma depuis i t'a ko danfara b'a la. Kɔgɔ feerelaw kɛrɛfɛ an ye sannikɛla dɔ sɔrɔ min b'a yira ko nafa wɛrɛ bɛ kɔgɔ la min tɛ nanakɛli ani furu ye. Bon kɔgɔ ne bolo n'i y'a nafa fɔ nafa ka ca quoi bon kɔgɔ yɛrɛ fana a bɛ fura ye quoi fura don quoi n'i y'a kɛ na la n'i ye tobili kɛ ni kɔgɔ t'a la a tɛ se ka dun dɔw yɛrɛ fana b'a la olu bɛ kɔgɔ tan dun mais a tɛ kɛ komi a kɔgɔ ma quoi kɔgɔ fana c'est un peu agréable quoi i y'a faamuya fura ka ca u bɛ fura adamaden bɛ fura gɛlɛn dɔw dilan i bɛ kɔgɔ kala n'i ye kɔgɔ kala donc i n'a fɔ i ye produit dɔ de kɛ fura fana la quoi i y'a faamuya
a kɔgɔ a bɛ se ka kɛ bɛ kɔnɔdimi fura dɔw bɛ yen u b'o dilan la fura caman o n'a ɲɔgɔnna caman an kɔni bɛ se ka kɔgɔ kɛ ni fɛn min a ka ca quoi a nafa tɛ ban quoi c'est incontable. So in bolo an kan ka segin kɔrɔlenw ma. Nka an bɛ fɛn kelen fɔ furukɛlaw ye ni si t'a kun ye woro wo kɔgɔw mɔgɔw k'a lajɛ u ka furu minɛ cogo la fɛn min ye lawale ye danbe bɛ fɛn min na jigiya bɛ fɛn min kɔnɔ furu jigiyaw dɔgɔyara kojugu o tɛ manamana ye dɛ donc halisa an bɛ min fɔ ala ka barika don woro mɔgɔw ka segin woro ma u k'a dɔn ko woro de ye lawale ko kɔrɔ ye. I n'a fɔ zana dɔ b'a fɔ cogo min na n'i da degera kɔgɔman na i tɛ se ka kɔgɔntan dun a matarafalen don an ka dumuniw bɛɛ lajɛlen na barisa a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa bibi in na ani woro fana kɛlen don ɲɔgɔn tagama ɲɔgɔn ye furusiraw kan jango a siman a n'a hɛrɛma na hali n'o y'a sɔrɔ kɔgɔ ma ka di nka a sɔngɔ gɛlɛyalen don ni wagati laban ninnu na o de y'a to a feerelikɛlaw n'a sannikɛla dɔw b'u dama kasi n'a sɔngɔko ye. Bolola barakɛlaw ka soba Mali la n'ale bɛ wele sisan ko bolola barakɛlaw ka soba Bamakɔ ye yɔrɔ ye an ka fɛnkɔrɔw caman bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na nin tɔgɔ in nana cogo di jɔn ni jɔn kɛra nin bolola barakɛla fɔlɔw ye a kow bɛ ɲɛnabɔ cogo di yaasa an ka faamuyali sɔrɔ o la Ali Badara Ɲiminu ni ale ye secrétaire général ye comité de gestion na bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Kajetu Kamara ka kuma bara la. Artisanat yɛrɛ de ye baarakɛyɔrɔ fɔlɔ gale min bɛ Mali bolo dɛ Mali ka baarayɔrɔ gale fɔlɔ o de ye artisanat ye a tɔ bɛɛ nan'o kɔfɛ administration nan'o kɔfɛ hali école créera artisanat kɔfɛ ka d'a kan depuis lawalew la n'i ye adamaden bɛ labɛn kɛ ni golo ye wagati min na ka golo kɛ k'a yɛrɛ sutura depuis o wagati artisanw y'a daminɛ bon baarakɛla fɔlɔ minnu nana artisanat an bɛ se ka fɔ olu mana artisanat yɛrɛ artisanat taara olu ta de n ye 1933 f'i ye cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen u taara dɔw ta Kayi taara dɔw ta Kulukoro ye dɔw ta Sikaso a bɛɛ bɛ tali kɛ i ka seko n'i ka dɔnko la ka na n'u ye ka n'u bila maison des artisans du Soudan na n'o ye INA ye u ka dɔnniya n'u ka seko kama dɔw tun bɛ tubabuw ka so kɛrɛkɛw n'u ka so minɛnw dilan ni artisanat yɛrɛ architecture atelier ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ atelier ninnu jɔlen don à l'image de l'écurie sobilayɔrɔ n'i ye artisanat baara gérer cogo fɔ n b'a f'i ye artisanw bɛ cɛsiri la u cɛsirilen don ka d'a kan jamana gɛlɛyara balawu donna jamana kɔnɔ taa fan yɛrɛ tɛ foyi la ko bɛ ɲagami na mais o n'a ta bɛɛ u bɛ se min na u bɛ min dɔn u kɛlen don ka ba dɔw la ka d'a kan u y'a ye jamana ko la e bɛ jɔyɔrɔ min fa n'i y'o bila a bɛ komi n'i ye dingɛ sen ka bila tɔw ɲɛ artisanat kɔnɔna na masiri bɛ dilan warijɛ masiri b'o la sanu masiri b'o la nɛgɛfin masiri b'o la kɔnɔ yɛrɛ b'o la kɔnɔ sugu jumɛn kɔnɔ minnu bɛ dilan ni kolonkisɛ ye minnu bɛ dilan ni jɛnɛ kɔnɔ ye minnu bɛ dilan ni gabakuru ye minnu bɛ dilan ni kolo ye minnu bɛ dilan ni yiri ye olu b'o la yiri mɔgɔnin b'a la ngolonpalanw b'o la geseda yɛrɛ b'a la ni artisanat yɛrɛ ta accord de métier bɛ t'i jɔ baara 700 ani dɔɔnin na mais min bɛ anw fɛ yan o tɛ tɛmɛ baara 10 ɲɔgɔnna kan i bɛ baara ye yan baara lankolon tɛ a baara bɛɛ bɛ message dɔ de véhiculer an nana an kɔfɛ dɔɔnin ka se réhabilitation kɛli ma artisanat tun bɛ atelier 31 na a kɛra 89 ye o atelier 89 in kun dilanna mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 34 de kama 534 personnes c'est-à-dire atelier kelen chef d'atelier kelen a n'a ka compagnon 5 ou bien a n'a ka apprentis u kana tɛmɛ mɔgɔ 6 kan atelier dira n'o hukumu de ye nka i n'a fɔ artisanat bɛ i n'a fɔ yɔrɔ bɛɛ histoire b'a la jamana ye gɛlɛyaba dɔw sɔrɔ l'ajustement structurel entreprise dɔw taara faillite la état yɛrɛ ye baarayɔrɔ dɔw datugu ka d'a kan Banque mondiale ni Bretton Woods ko nafa t'olu la les partants volontaires u bɛɛ nana artisanat ka n'u yɛrɛ reconvertir yan o caman b'an fɛ yan dɔw yɛrɛ y'a kanu k'u faw n'u mɔkɛw ka sira ta ka bɔ 90 la ka na sisan na an ka effectifs caman farala kan donc an bɛ maa 1000 ani 80 ani dɔɔnin na parce que 2023 an bɛ recensement min na recensement ma boucler fɔlɔ an ye baara in daminɛ ni minɛn minnu ye o minɛn ninnu olu tɛ se sisan baarakɛlaw ye baarakɛminɛnko bɛ artisanw na jɔn kan k'u dɛmɛ o ye jamana ani jamana ɲɛmɔgɔw ye ka d'a kan u bɛ jɔyɔrɔ min na jamana yɛrɛ ka seko n'a ka dɔnko o lafasali ani o lamarali u b'o de la donc o minɛn kan ka d'u ma diɲɛ ye suguba de ye bi mɔgɔw bɛ ka fɔ mondialisation globalisation ni globalisation ye mun de ye diɲɛ bɛ dorogo ɲɔgɔn na n'a dorogora Mali bɛ bɔ ni mun ye a yɛrɛ bɛ se ka min dilan Mali tɛ se ka taa ordinateur yira yen Mali tɛ se ka taa caméra yira a tɛ se ka disque dur yira a tɛ se ka ventilo yira mais Mali bɛ se ka bɔ n'a ka yirimani ye Mali bɛ se ka bɔ n'a ka bɔgɔlan ye Mali bɛ se ka bɔ n'a ka ngolonpalanw ye n'i ye diɲɛ musée baw lajɛ valeur min bɛ Mali yirimɔgɔnin yɛrɛ la musée dɔw la o tɛ hali yirimɔgɔnin dilanna la
Sisan an ka jamana kɔnɔ kibaru ani diɲɛ fan tɔw kibaru bɛ lase aw ma teliyara Fatumata Sisoko fɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaru arabadon février kalo tile fɔlɔ san 2023 sanu bɔyɔrɔ 11 min yamaruyalen tɛ yera yɔrɔ 3 la Dogofiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso fɛ mun ka baara ɲɛsinen don jiko ani dugujukɔrɔko ta fanfɛla ma. Janvier kalo tile 30 tuguni sanu bɔyɔrɔ dɔw yera minnu dagalen tɛ Kɛɲɛba mara la. O mun kɛra sababu ye ka maa 3 minɛ minnu ye jamana wɛrɛ maa ye. An dafɛ jamana kibaru ka kɛɲɛ ni kunnafoni dila Martinez Zongo ka saya ye siga kɛlen dɔw ma caman na minnu welela fanga tigilamɔgɔw fɛ. Paul Biya y'a yamaruya ko finitigilakaw bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ kunnafoni dila in ka saya la. Sudan, l'Amérique jamana y'a yira k'a fɔ arabadon février kalo tile fɔlɔ san 2023 Sudanɛw ka maa min kun jalakilen don ka sabu kɛ k'a ye l'Américains ka maa dɔ faga san 2008 wagatiw u ka bilaliko la. Abdul Raouf Abu Zaid n'ale si bɛ san 30 bɔɲanko la bilala tɛnɛndon janvier kalo tile 30 san 2023 Khartoum sɔnnen ka hakɛw sara Washington jamana ye a ka lafasalikɛla ka fɔ la. Union européenne kɛlen don ka jalakili kura ta ka ɲɛsin Moscou ma mun ye Rusi faba ye. Ka kɛɲɛ ni u ye bingani wale min ta ka ɲɛsin Ukraine dugu dɔ ma n'o ye Kramatorsk ye arabadon février kalo tile fɔlɔ san 2022 kɛra sababu ye ka maa 3 bɔnɛ a nin na ani ka maa 20 bana. An balima Actuel Media jabaranin filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la k'aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.